an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u waleɲuman dɔn marhabu Jɔnsi Sedu an sigira kɛnɛ kan laadala jɛmɔ anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Jɔnsi Sedu a fɔra k'an ka jamana kunnafoni de fɔ anw yɛrɛ ka cɛya tɛ an ka ɲinini tɛ Jɔnsi Sedu k'a dɔn kuma o kuma n'u bɛ bɔ anw da an b'a ta maa wɛrɛ de bolo sabula sɛbɛnnikɛlaw dabaji karamɔgɔw olu ka maagwan an'u ka wulikajɔ o de bɛ sɛbɛnfuraw la k'a kɛ kunnafoni ye min ye kunnafoniw ye politiki kuma hadamadenya kuma sɔrɔ kuma kabaku kuma Sedu k'a dɔn nin damanda de bɛ sɛbɛnfura kan a fɔra ko anw ka bamayɛlɛma bamanankan na faamuyali ka sɔrɔ a la Jɔnsi Sedu k'a dɔn foli ani tɔnni marhabu ɲɛsin maa minnu faralen b'an kan kunnafoni in ka diɲɛ jamana fa bɛɛ lajɛlen la o ye jɔnni ye kɛnyɛrɛ ye arajoso wɛrɛ minnu bɛ yen Jɔnsi Sedu k'a dɔn olu de bɛ kɛ sababu ye réseaux sociaux i k'a dɔn WhatsApp Jɔnsi Sedu nin damanda fara ɲɔgɔn kan Mali olu fana b'a fɔ o réseaux sociaux ye o e t'o fan fɛ o anw bɛ o Angla n'u ka sɛlɛ tiɲɛ fɛ YouTube kan Facebook kan WhatsApp kan Snap kan Telegram kan Signal kan nin bɛɛ ye kunnafoni di sira ye nin bɛɛ ye réseaux sociaux de ye jaliden kɛra gawa ye koyi tɛ ninnu dɔn n'an kɔ Jɔnsi Sedu baara in di kɛ n'a maa saba ma jɛ min ye Amedi Jakite ale bɛ suya kɔlɛ la bi i k'a dɔn kalanden b'a kɛrɛfɛ min ye Sylvie Vartan ye Jɔnsi Sedu awɔ Sylvie Vartan ka nɛgɛw de kalansanw jaa sigi kun de y'o ye don o don e m'a ye a bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛtigi kɛrɛfɛ wa e ɲɛna ko a bɛ t'u ɲɛna de lajɛ wa ne tun b'a faamu a bɛ baara dege Amedi Jakite n'i labɛnna yanka kɛ i k'a dɔn sɔnni n ka tezara premier min i k'a dɔn funteni ka sɔrɔ ka don na gabaw Dabatugara naamu sirajandama an b'a daminɛ ni Dankɔrɔba ka yamaruya ye El Haji Mohamed Ba Jara Dankɔrɔba ye a nɔngɔmalen bɛ Duwabugu ani kalandenw k'u ka dugawu kɛ jamana ye u ka dugawu kɛ jamana ye u ka jeliw sɔn o de ɲɔgɔn tɛ a fɔ a ye ko Dankɔrɔba dɔ bɛ yan min dɔ a ye Usumani Madani Sherif Hayidara Basande a bɛ dugawu kɛ wa a bɛ miliyɔn kelen di ne ma ko n'a bɛ se ka miliyɔn kelen di miliyɔn kelen ayi o ti sɔrɔ an bɛ se ka dugawu miliyɔn dana k'i ye ko ne t'o fɛ a ka dugawu kɛ ka tila ka wari d'a kan awɔ o ye Bafa ni Kilicɛ ye Bafa ni a banna koyi o tuma ci bɛ se bala cogo bɛ di Jɔnsi Sedu ne bɛ n kele ku a don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Toguna A Tarawele Ndɔani don Tuguna ko a ko i k'a dɔn a bɔ siɲɛ 60 min ye jamanakuntigi minnu bɛ farafinna woroduguya jamana in ko fɔ CEDEAO k'a ma ko CEDEAO o don u ka ɲɔgɔn ye Mali kan ani Laginɛ Conakry masakɛ kelen bɛ yen min ye Macky Sall ye Macky Sall i k'a dɔn a tun bɛ kɛnɛ k'a kuma camanjɛ fanga kan Jɔnsi Sedu Macky Sall ka kuma sɛbɛnnikɛlaw ko n'i ye kɔrɔfɔw ta k'u lajɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye jamanakuntigi ninnu kumakan de i mana min mɛn min da ka na siga i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen jɛmakan don u sɔnna i kɔrɔtɔlen don kojugu i tɛ ka kuma sa cɛninw Jɔnsi Sedu CEDEAO i k'a dɔn u sigira u kumana Jɔnsi Sedu i k'a dɔn Mali ani Laginɛ fangadaraki kɛra jamana fila min na n'u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ olu ka lahalaya a n'olu ka ko Jɔnsi Sedu i k'a dɔn ni maa ka kuma kɛra i jugu bolo Ala de bɛ far'i kan sɛbɛnnikɛla ko a bɛ wulikajɔ bolo kan jateminɛ bolo kan u kumana fɛn caman na sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw Jɔnsi Sedu i k'a dɔn gɛlɛya min bɛ a bɔ farafinna worodugu yan fan fɛ jamana ba saba min bɛ yen ni jahadimaw kelen bɛ k'u sɛbɛn kɔrɔ tɔɔrɔ don o don faali don o don yɛrɛ jeni hadamaden yɛrɛ kelen bɛ k'i so yɔrɔ bila ka jamana wɛrɛw sɛgɛrɛ u damanda u kuman'u kan Jɔnsi Sedu a bi jamana ba saba min ka Saheli jamana saba min n'u bɛ dancɛ la Mali Niger Burkina Faso e ko a bɛ ɲini ka tɛmɛw ka sago ye Jɔnsi Sedu sabula Bamaju u bɛ ɲini ka wara u ye jamana wɛrɛw sɛgɛrɛ jamana caman de b'an dafɛla in na min jɔrɔlen don u kana taa bi u kan a ko n'i y'o bɔ a la Jɔnsi Sedu k'a dɔn gɛlɛyaba in a ye jamana caman de sɔrɔ Libéria Kodowari Ghana Togo Benin Cameroun Guinée Bissau Guinée asafurula Guinée équatoriale Jɔnsi Sedu sɛbɛnnikɛla ko hali ka danima nin b'a jira k'a fɔ jɔrɔ de bɛ farafinna bɛɛ lajɛlen la Mali dama tɛ tuguni koyi Jɔnsi Sedu k'a dɔn wulikajɔ kan ka boloda dɛmɛ ni dɛmɛ ka ta ka nin jamana kofilenw sɛgɛrɛ Jɔnsi Sedu jahadima bi kunbɛ cogo min na ni kunbɛ cogo ye u kuman'o kan u kumana min wɛrɛ kan bɛɛ jɛ wari Jɔnsi Sedu k'a dɔn franc CFA i y'a dɔn CEDEAO jamanaw kun ye kuma fɔ a bɛ waati jan bɔ ɲɛ ka ɲini dabali kura ka tigɛ i k'a dɔn
dɔn ayiwa wari kura ka se ka gosi i k'a dɔn nin jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kuma in wɔrɔ k'a bila danga min na a b'o danga kɛ la wulikajɔ ma kɛ o tuma n'u ma cɛsiri kɛ ka wulikajɔ kɛ joona Yɔrɔ Sodo i k'a dɔn hakaja min ye gɛlɛya ye a caman bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali ta min ye Novembre tile 17 ye yadɔ kun bɛɛ n'a kan maa 149 nin bɛɛ lajɛlen ye maa koloma ye jamana kɔnɔ Yɔrɔ Sodo i k'a dɔn olu kɔlila u kana bɔ jamana da fɛ kelen ni nafolomafɛn b'u bolo jamana wɛrɛ la Yɔrɔ Sodo u tɛ se k'a sɔrɔ fila Yɔrɔ Sodo i k'a dɔn dakatuguw da la fo ka taa fɔ u ka tiɲɛ ka minɛw da u kun ye Mali faama 149 u ma wuli dɛ Yɔrɔ Sodo nka a dunnama in kama u kun ye fiɲɛ dabɔ di jamanakuntigi Asimu Goyita ani ministre min bɛ Mali ani jamanacɛ ɲɛnabɔ u kun y'a jira k'a fɔ foyi t'olu nɔfɛ olu bɛ se k'u ka taa ka se kɛ k'u ka kuma ɲɔgɔnya kɛ o yɛrɛ de kɛra sababu ɲumanba ye sabula ministre des affaires étrangères u ye taama caman kɛ Asimu Goyita y'a ci yɔrɔ caman hali kɔsɛn in na a kun taara min ye Nana Ado Akufo Ganakaw ka masakɛ ko Asimu Goyita kun ye a ci o ma Mali bɛ se ka magoto cogo min a tɛmɛtɔ Zirana Bulubɔla bɛ n dole de bɔ a senfɛ a kun ye jɔli kunkurunin kɛ Nigeria jamana na min ye Goodluck Jonathan ka t'o fana kuma ɲɔgɔnya sɛbɛnnikɛla ko faama minnu kɔni bɛ yen i n'a fɔ Jɔpu olu kɔni sɛbɛkɔrɔ bolila u sɛbɛkɔrɔ kumana Yɔrɔ Sodo nka yɛlɛma o na dɔ bɔ a la wa sɛbɛnnikɛla ko a gɛlɛyara i k'a dɔn min ye fadenjugu ye n'olu fana taara fara jugu kunkelen kan Yɔrɔ Sodo k'a dɔn ko tɔw bɛ gɛlɛya politiki maa dɛsɛlen minnu b'an ka jamana kɔnɔ Yɔrɔ Sodo olu caman de b'a la minnu kɔni bara ka dɔ de fara ko gɛlɛya ka CEDEAO kɔrɔ sabula olu murutilen don vote ka kɛ don min fɔra ninnu fɛ o ye février de ni vote ma kɛ an tɛ sɔn ni vote ma kɛ camancɛ fanga kɔni ka baara bi kɛ langolo de Yɔrɔ Sodo i k'a dɔn damanda fana kelen bɛ ka CEDEAO dusu de kuwa sabula ni maliden dɔw taara fara juguw kan sɛbɛnnikɛla ko a gɛlɛyara fo ka fɔ k'a gosi a ko kuma min kɔni ye CEDEAO ye u y'a jira u tɛna na gɛlɛya ka Mali sɛgɛrɛ sisan nka waati kunkurunin b'o fana di Yɔrɔ Sodo n k'i ɲininka fo min ye janvier kalo tile 30 u bɛna Mali ɲininka a dalakan na n'a sɔrɔla u kun ko février o tile 27 votew bɛ kɛ labɛnw kɛlen don ɲɛsinnen don votew ma n'a sɔrɔla o kɛra k'o sabatira a fɔra a banna n'o dun ma kɛ Yɔrɔ Sodo u ye kangarangaki min fɔ u t'o bila u bɛ tila ka dɔ wɛrɛ fara u kan Ala k'an kisi ya rabbi Allah Ala k'a kisi dɛ i ka cɛ in dɔgɔ i ka cɛ in i bɔra ka morikɛ min tɔgɔ fɔ tan El Hadji Mohamed Bajara a fa ka fa du la farafinna ale ma ɲi dɛ n'a ye walaha kalandenw bila ka walaha da tasuma na a bɛ fa du la dɛ ale ma ɲi jamana bɛ nin ka ci k'a ma ɲi n k'i k'a fɔ k'a ka fa do masakɛ ninnu na an ma ɲi cogo di nin ye mun kuma ye de a bɛ daminɛ jɔn na Macky Sall wa Alassane de ayi Niger masakɛ Niger ta a k'a daminɛ o la fɔlɔ a tɛ sɔn kojugu kɛ ma n'a ma kojugu kɛ ba tɛ sɔn kojugu ni ba ma kojugu n'a ma kojugu kɛ kojugu bɛ k'a la koyi jamana min na ten ko k'a tɛ sɔn kojugu kɛ ma a fɔ ba ye k'a ka wuli dɛ a bɛ wuli n'a ma wuli n'an k'u tɔgɔ fɔ a ye k'u fa n'u ba tɔgɔ ɲini ka d'a ma a y'u tɔgɔ b'a bɔ tɔgɔ b'a bɔ ni y'u tɔgɔ f'a ye a b'u fa n'u ba tɔgɔ f'i ye k'u wolo dɔw f'i ye a kana taa kɛ Ala ka hinɛ Babara Sila ye Babara Sila ko a ko daba e cɛni i malo ka dɔgɔ i ko tuuba ko ba wɛrɛ kɛra nk'i ɲininka fɛn ye maire nk'i ma a ma k'a ye wa i ka ko banna muso joli b'i bolo ne ko 2 a ko taa f'u ye k'u ka fini jɛtigɛ ka don i bɛ sa wulada in na ne ko subhanallahi a'udhu billahi a ko more kamalen cɛ saba bɛ n bolo u donna kaliwa la kaba i kama i ka ko banna ne ko Allahu tile 15 kɔfɛ an ye ɲɔgɔn ye Segu Babara kun ye cɛ duman ye a ko daba ne nana min a ye 250 di ne ma a ko du tɛ sa i k'a min i k'a dɔn i yɛrɛ barika b'i la an y'i ba tɔgɔ ɲini ka di maa si m'i ba tɔgɔ sɔrɔ i kun b'i ta goyi Wolo taara lahara san 2021 Yɔrɔ Sodo a ma ja jamana in ma duma cɛ duma nafolotigi n ka cɛkɔrɔba Bacani Kuma taara Bana don nafolotigi don Bakɔrɔ Sila taara Amadu Jige o fana taara ni cɛ duma ni nafolotigi 2021 ngana caman a ma ja dɛ
amajade waati kɛra salo ɲankuma 2020 ɲankuma ka na 2021 na la hawla wala quwata Allah ne kun t'a fɛ ka Facebook dayɛlɛ rip i b'a ye dɔrɔn ala ka hinɛ ala ka hinɛ wallahi diɲɛ nin de ye koyi diɲɛ nin ye i bolo don kabatukɔrɔ ne min tɛgɛ don o bi kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma ayiwa le focus a jobi la o fasiriba n'o ye o bakɛli ye nin y'a ka sɛbɛn ye o bakɛli ko a ko fɛn min ye transition kunkanko kuma i da bɔra kama min na CEDEAO jamanakuntigi u ye ɲɔgɔn ye kununko ɲɔgɔn ye taara wolo fɛn min na misidenni y'i pa biriba kunna minnu bɛ yen n'a tun b'olu ɲɛna k'a fɔ CEDEAO kɔni a na Mali da ka kan k'a kunkolo ceru ni k'a bɔ ka bin fɛn min ye Asimi Goyita ye a ka fanga na ba transition a na k'olu sago ye sɛbɛnnikɛla ko olu jigi waaru la sabula fɛn min ye CEDEAO jamanakuntigiw ye u ye min kɔni fɔ o ye kangarida ka dama de ye koyi u ma sanction kura ta sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bamako politikima caman bɛ yen minnu kɔni tun bɛ yen n'u ye tun ye CEDEAO kɔnɔna suruku waati min Ablaye Diop bi taama na ka taa kow ɲɛfɔ Mali bɛ dabolo min kan baara minnu bɛ ka kɛ min bɛ se k'a to transition a ka kunjɛ a ko waati min Ablaye Diop bɛ k'o ɲɛfɔ maa dɔw de b'a kɔ ka taa n'a taara min fɔ o ye Malidenjugu dɔw ye olu fana bɛ taa ka taa o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔkari min ka taa CEDEAO jamanakuntigiw ka t'u kɔnɔ suruku sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'u kɔnɔ suruku kabila ana maa dɔ ninnu ni maa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko bɛɛ lajɛlen kɔni ye ninakili de jɔ minnu ko CEDEAO jamanakuntigiw k'u ka sigi kɔnɔ maaw kun kɔnɔ k'a fɔ fɛn min ye CEDEAO jamanakuntigiw ye u diminen don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u y'a daminɛ ni fɛn min y'o dɔn wa ayi ka gateau tigɛ ka anniversaire kɛ kuma in kɔni a tɛmɛna ka dɔɔnin anniversaire jɔnni ka anniversaire Macky Sall san 60 anniversaire kabu ko a ye na ni gâteau ye an ka Macky Sall ka gâteau tigɛ joyeux anniversaire happy birthday to you ala kabu ye tɛgɛrɛ fɔ daminɛ ka bujini fiyɛ ka sin ka gâteau tigɛ politiquement minnu dimine dalen bɛ yan dɔw y'u ka télé fa Joan i ɲɛ bɛ u ka nin fɛn in na happy birthday to you bon ni ne ka anniversaire sera ni ne muso ni n denw y'o fɔ ne ma ne bɛ se ka taa mɛ maloya di kasi komi tigi kɔnɔ ne bɛ maloya di ne maloya ne bɛ se cɛw ka den ma deli la o ne bɛ maloya di sɛbɛnnikɛla ko a ko gâteau dunnen kɔfɛ boisson minen kɔfɛ jamanakuntigiw nan'u sigi k'u kumana ka kuma wariko kan ka kuma politiki ko kan ka kuma fɛn caman kan fo ka na se Mali ma u selen Mali ma u ko Mali ka situation bi cogo di Asimi Goyita a kun ye lettre ci ka na lettre min kɔnɔ Asimi ko yanni janvier kalo cɛ o tuma fɛn min ye transition ye a élection date bi dɔn u y'o lettre kalan o lettre kalannen u ye ɲininkali kɛ aw hakilina ye mun ye bɛɛ ko on passe kuma gɛlɛn ma fɔ Allah an kun y'u siri ala deliw baraka minɛ koyi nam sɛbɛnnikɛla ko kuma gɛlɛn ma sɔrɔ maa si da bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ o tuma an bɛ janvier kɔnɔ nka ni janvier sera ni fɛn ma f'an ye an b'u sanctionner dɛ ala ka bon sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ka duwawu de minɛna sabula fɛn min ye ala deli ani maakɔrɔw ye duwawu min kɛ duwawu ninnu minɛna n'o tɛ a ko fɛn min ye maa caman ye olu kun ye fɛɛrɛ jugu caman tigɛ fɛn min ye ko in ye a bɛ se ka lajuguya cogo la sɛbɛnnikɛla ko CEDEAO kɔni a sɔnna nka fɛn min ye dondogoma kuma min n'o fɔlen bɛ transition joli bɛna fara a kan CEDEAO b'a fɛ k'o de mɛn Asimi Goyita e bɛna joli fara a kan i bɛna mun kɛ Asimi ko malidenw de b'a laɲini nka a surunyalen kalo 6 anw ko Asimu ma maliden bɛɛ lajɛlen ko san kelen san kelen don dɛ mun kalo 6 ka dɔgɔ a san kelen bi d'u ma a fɔra ko a surunyalen kalo 6 o ye anw hakili tun bɛ san 2 ayiwa kɔngɔ bɛ dɔw la o ayiwa bisimila sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma fɔlen CEDEAO jamanakuntigiw ye ɲɔgɔn ɲɛ lajɛ o tuma kuma caman bɛ u y'o fɔ ka taa bɛn min kan o de ye k'a fɔ o tuma sani o don cɛ an ye kuma kɔrɔlen min fɔ k'a fɔ transition ka ban waati la an fana bɛ to an kumakan kan o tuma Asimi Goyita février kalo tile 22 nata san 2022 comme o de fɔlen bɛ diɲɛ bɛɛ y'o mɛn anw fana bɛ kala turu o kan wa an bɛ wuli o kan nka yanni janvier cɛ ni kuma jɔlen bɔra an ɲɛ a bɛ se ka kɛ hakilinaw bɛ yɛlɛma ala k'o kɛ
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye nin wulikajɔ ye a sabatira nka maa min y'a taama bɛɛ lajɛlen kɛ jamanakuntigi ka ciden n'o ye Ablaye Diop ye a sɛgɛnna sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Ablaye Diop ye cɛ dumanba nka a kumakan de man ca n'i y'a kumatɔ o kɔrɔ ye kuma kɛra wajibi a ye taama min kɛ farafinna jamanakuntigiw ni ɲɔgɔn cɛ a k'o taama de bonyana nka a kelen tɛ koyi ko in kɛli ka sira sɔrɔ bɛɛ lajɛlen de y'i seko kɛ anw fɛ Bɛlɛdugu anw ye laturu ci ka escara bɔ ne m'énerve pas je t'énerve pas merci Segukaw fɛ yen olu ye duwawu kala maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka jamana janfa ka danga don o maki ɲɛna Kitakaw olu fana ye duwawu don maa minnu bɛ ka jamana janfa ka danga don ma Mande ye dɔ kɛ Jitumu ye dɔ kɛ Baningo ye dɔ kɛ mun de tora a to ye maa kelen jɔnni ne Ablaye Diop ka numéro ja dɛ ministre Ablaye Diop n'a taara ani nin faama o faama k'u bɛ kuma n'u ye ɲɔgɔn ye n bɛna sirila de d'a ma tabatiya da a b'o tigɛ fila ye gogoro ka ko a kɛ numéro ja sa ou bien siriku gɛlɛ de b'i bolo numéro b'i bolo a t'i bolo de tɛ n bolo ministre Diop numéro tɛ yen bon a y'a fɔ a ye ko ne ko k'a kɛ n wele 76 sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali porokotoko kelen décembre kalo tile 12 ye kun kɛlen bɛ k'a kɔnɔ maa caman kun jɔrɔla sɛbɛnnikɛla ko maaw kɔni y'a ko ɲini yɔrɔ yɔrɔ a ma taa kɛ yen min tora o de ye k'a fɔ sigikafɔ min bɛ sen na n'o ye assise ye o mana ban kalafili minnu kan ka kɛ ani fɛn min ye transition a kan ka kuncɛ date min na a ka kuncɛ o la sɛbɛnnikɛla ko ole kɔni zon mina k'a fɔ ko in jɛɲalenba bɛ a b'a bi taa kɛ kalo 9 walima san 1 kalafili bi kɛ an bi bɔ nin kɔnɔ jamanakuntigi kura bi merci kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le focus kɔnɔ a ka bi bɔli la Joati Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn Daba Tunkara naam an bɔra Joati la n bala cogo bɛ di Joati Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Alima So Alima ko ni maa min ye jɔnkala fɔ i b'o to yen o ye tiɲɛ Joati Seydou min ye Jumadon ye min ye Sadi Yawuru bi kungo Umar Mariko ka parti politique u ye ɲɔgɔn ye kɛ Joati Seydou k'a dɔn ɲɔgɔn ye kuma koloba o kan ka kɛ sababu ye Umar Mariko ka magoto ne yɛrɛ yafara ma Joati Seydou jamanadenw kan ka yafa ma ko gɛli ko kala Mayiga premier ministre a ka yafa Umar Mariko ma kiiritigɛlaw a ka yafa ma hɔrɔnya na malidenya na silamɛya la ni maa ko jɔngwa la ne jo t'a la ni yafa ɲini o sera da la Joati Seydou ka wuli ka jɔ bolo kan ani jateminɛ bolo kan kuma min ni ayiwa Sadi a tɔndenw farala ɲɔgɔn kan Joati Seydou k'a dɔn a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin kuma kunba ye min ye Umar Mariko a minɛna a bɛ kaso la a minɛkun ye mun ye a jo b'a la wa a jo t'a la kuma na nin de kan Umar Mariko ye kuma minnu fɔ kuma jɛngɛnen kuma porokotolen i k'a dɔn a ye kuma min fɔ nin man ka bɔ hɔrɔnkɛ da nin man ka bɔ ɲɛmaa da nin man ka bɔ dutigi da o kuma Umar Mariko an minnu y'a jɛɲɔgɔnw ye anw bɛ yafa deli jamana ɲɛmaaw fɛ a bɛ yafa ɲini an musow an denw balimasira parti politique wɛrɛw maa ba fɛn o fɛn bɛ jamana kɔnɔ diinɛ ɲɛmaaw sabula Umar Mariko ye kuma min bɔ a da kɔnɔ nin nani kisɛ bilen nani jugu ani nin fɔli man kan Umar Mariko yɛrɛ de ni nin kuma in fɔli man kan ne m'a mɛn ko nin kɛra filiba de a bolo o kuma anw tɔndenw an minnu y'a jɔnya ye an ye yafa ɲini wallahi u kan ka yafa ne ko a kun ye mun de fɔ ne ma kuma in mɛn e tɛ réseaux sociaux dɔn ka tɛmɛ ne kan ne ɲininka kun ka se k'o nani kan n ka taa wa ma sigi ne m'a mɛn ne ye kukurunin de mɛn ne m'a tɔ mɛn o ne yɛrɛ m'a mɛn fɔlɔ yɛrɛ Joati Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko jɔngwala min ye Umar Mariko a jɛɲɔgɔnw ye u ye maa hakilima ɲuman kɛ nin tɛ ka fisa fɔta min ye wulikajɔ ni gɛrɛndɛ ye i k'a dɔn maa jo tɛ min na k'a fɔ i bɛ diyagoya kɛlɛ ko kan walima ka kuma wɛrɛ fɔ i bɛ dɔ de fara ko gɛlɛya kan min ye Jigiba Keyita n kɔrɔkɛ secrétaire général parti ayiwa parena i k'a dɔn ale tun bɔra ka kuma dɔw fɔ Umar Mariko ni kaso man kan maa tɛ Mali kɔnɔ min di taa kaso la ni Bube kɔni dara kaso la maa si tɛ bɛɛ fo ni ma kaso la t'a kɛ bɛɛ bɛ taa animateur fara journaliste kan bɛɛ bɛ taa ni min ye gasi kɛ kɔni depuis Joati Seydou kɔni dara bɛɛ bɛ taa kangari da di ye o kabini ma taa a fɔra ye o don o don manamana kan bɔ nin fɛn na i tɛ ma minɛ nin ne kekuyara kan o ne da tɛ maa ka manamana kan o bilen o de joli ayo banna
Jɔnji Sedu sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ayiwa min ye parti sadi ye tɔndenw kɔni ye yafa deli kɛ Jɔnji Sedu malidenw kan ka sɔn yafa ma sabula hɔrɔnya ni silamɛya la maa o maa n'a ye yafa ɲini fɛ hali n'a y'i ka maa fa i kan k'a to Ala ma ka yafa a ko an bɛ don min na ko bi o kɛnɛ kelen kan Jɔnji Sedu k'a dɔn maa wɛrɛ sɔrɔ la min ye awɔ Bukari Mariko o kɔni ye kuma caman fɔ kuma ninnu kɔnɔna na ale ka tigɛlomali bɛ ɲɛsin Sogɛli ko kala Mayiga ma ko ale y'a mɛn a m'a fɔ k'a y'a ye dɛ a ko k'a y'a mɛn Umaru Mariko donnen kaso la ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛli ko kala Mayiga k'a ye fɛti ba de kɛ k'a ko fɔta ko in bɛ ten de a bɛ ten de koyi ni dɔgɔ mama Fatija ko hali n'ale ka premier ministre hali n'a kɛra kalo kelen ye ko hali n'a danna nin ma ale ko mɔnɛ bɔra nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle région kɔnɔ ɲɛdankura i bolo don dɔ ko ma k'u taara Umaru Mariko bila 4e cabinet la ko denmisɛnninw bɛ ka thé wuli ka d'a ma ye ne ko n k'o tɛ cɛkɔrɔba ta yɔrɔ ye mais en réalité Umaru Mariko c'est un grand homme c'est un grand quoi qu'on dise c'est un grand homme non c'est un grand mais a ye erreur ba kɛ la kuma min bɔra da ani nin fɔli man kan maa maa ye Ala y'i kɛ maaba ye kuma dɔw bɛ yen o ma ɲi mais c'est clair mais yafa min delila mɔgɔw kan ka so Umaru Mariko yɛrɛ k'u ka yafa deli bon a ma ban monsieur le juge anw yɛrɛ bi fara Umaru Mariko kan an bɛ yafa deli awɔ an bɛ yafa deli ni fɔra maa min ma Sogɛli a ka yafa ale yɛrɛ ka fara Umaru Mariko kan an ka yafa deli Mali ye nin de ye awɔ Mali ye nin de ye awɔ yanni kiiri don cɛ liberté provisoire ka ɲini Umaru Mariko ka segin ka na so u ka kɛ i bolo don au nom de la paix et de la réconciliation merci n bala cogo bɛ di dabatugula ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le sursaut Kasiriba n'o ye Adama Tunkara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Adama Tunkara ko fɛn min ye Umaru Mariko ye n'ale taara kasobonba la kaban fɛn min ye maa wɛrɛ ye ale ye politique maa ye fɛn min ye denmisɛn biɲɛkɛnɛ don u ko min ma activiste fɛn min ye plainte ye politique maaw fana u kɛlen bɛ k'o kɛ parena ani Kodemu k'u taara ka t'u ta da bɔgɔ jenne kan fɛn min ye Adama Jara nɔfɛ Ben le cerveau min bɛ CNT kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Jumado ye décembre kalo tile 10 parti fila min bɛ yen n'o ye parena ani Kodemu ye u ye kunnafonidilaw wele parena Jabala la wɔlɔfɔ